aya fo l'indicateur du renouveau de konnala amina andadu wala ka wala ajrala ka fo kulukoro ka fana wulla ka tama ke kunu ka sabu ke ko luka siraba o krengerenela kulukoro du konnala jalla ka fo siranmante yeno hifina ka de wulla ka tama bolodanga limana kama laba nywana sabu mi finitiwe oni hifina ka nondo karla nywana do yere minana kata ulubla kasola ko strategie nona amina kuma ka sisa indicateur ka kuna funundo min bi talike fasidi seben le challenger ale ajira ka fomi docteur Cheikh Modibo Jara ko ale gouvernement ale cikangene la se gouvernement ni fangabo bolo ni watina ko bara min kalfara ula nu tise ka ke foi matuma ukata mawreka bla unona ulasa minye independent ale fana ajira ka foni watina transition kalotan ani shegi ni odira ko ka barake ni oye conseil de sécurité mimbe gen ke la tomba togola ale fana ye sigike ka jira ka foko kalotan shegi foite faraka wa minumbe ni ulubeka jamana marabi akra premier ministre wa akra jamana kontigi wo ko wa yamare lente ku kambo jamana kontigi bara minumbe ni ulubulo dale do na taula amina ndado fana na sisan ka jira ka fo mimbi talike ni watina ko cour suprême ale fana ma son fieu ka Sumelu Bube Maiga ka la fasali ba minumbe no ka avocat wi sebe mimbe ni o kanga daka avocat ma wala sa ka seka jalaki mimbe no do Sumelu Bube Maiga ka seka kono ko do ko sebe ko cour suprême ma songa di avocat manga avocat ya jira ka fo ko adira oluma o amadi oluma oluna sira wara nyine mies u ka client no Sumelu Bube Maiga ka grala ka hakila olulame kuna fondise manaka limana kuna fondation la min bi talke le soir de Bamako ya jira ka fo mali fura fere la no e pharmacien ye ko olu ka fura obini ka ban ka fura fere la ka sabu ke ko benkan min be ni obe ni amo mauche no ye kanam mauye jalla ka fo ko ni wati na ka juru chama de be obe gouvernement la juru nu tika seka sara no duma seka sara olu bita fura sani odeye kana odi jamana de uma no duma seka ke barabla ko ubna o boluda dorete amo ka o jo folo pharmacie konala ninde kuna fonu la bakurumba damadoyi amina andado minuna 600 kolu wala awye amba damne ni fasidi 7 l'indicateur du renouveau ale kumana indicateur kumana kajira ka fo francika wasade mimbe ni sénateur do Jean-Yves Leconte akumana mali gelea ka kosebe aya jira ka fo frère minumbe ni olubise ka tige mali gelea la ko mawretina mali gelea nyina bo mali denye yere dama de biseka mali gelea nyina bo u yere dama ani nyonche ni francika wasade ni oye Jean-Yves Leconte aleka kumaye aya jira ka fo akatama ni ayo ke mali konala yanno ni mabiseka fo francika assemblée o nyama dankando mimbi talike franci de minumbe no blube jamana wero konala ko olu fanaka nyama do min ngafo mamimbe no be shara kula francika de minumbe jamana koka wale de be olu fanaka kunyo nyenabo ayida do mali geleala Jean-Yves Leconte ko ni jatemneke bi ko ni mabina ale nyininga ko ale ka mali gelea fo ko ka dobo mali gelea la ko ale tina seka o fo ka fo de ko mali gelea ba ale bolo ote ale bolo ale tina seka hali fere fo ni kola ni ame ko nande me kan wara faga o ya sura kumulube yere bolo abi fe ko de fo mali de on yere dama e akobi mali gelea be dabolo min kabi e ko ma warana seka mali bo gelea in konna la ni mali de on yere dama tewa oye Jean-Yves Leconte ka kumaye ale fasidi 7 kele ni oye l'indicateur du renouveau aya jira ka fo ko la kana balia bi son halisa mali konna la ya mimbi talike bayangara ani sevareche ko pondo be ni oye babili doye aflani ya wankanda mimbi talike anga seraba me ni route nationale 15 ale de be bayangara ani sevare do nyogona
min bɛ tali kɛ ani Sevare yɛrɛ cɛ kilomètre 10 ani kilomètre 13 ɲɔgɔnna ko Banmanci jɛkulu maaw taara o point da Kolonci ka bɔ yen nɔ siraba kelen min bɛ yen n'a bɛ tɛmɛ Sevare ka taa Baɲangara i bɛ tɛmɛ o babili kelen de fɛ ko Banmanci maaw taara kunungo sufɛla yɛrɛ ka dugu jɛ kunungo la n'o ye kunungo araba ye a jirala k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ ni pont min filɛ nin ko terrorisiw taara min bɛ tali kɛ bɔmu don a la k'a ci ka bɔ yen nɔ fo ka taama yɛrɛ gɛlɛya a yɔrɔ kofɔlen ninnu na nka donso minnu bɛ yen i n'a fɔ Dana Ambasagu a n'a ɲɔgɔnnaw olu y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ layidu di maa minnu ye nin kɛ sabu u ma dɔn halisa ko ka wulikajɔ kɛ u nɔfɛ walasa u bɛ se ka ɲini ka ye cogo min na. Kulukorokaw fɛ yen nɔ indicateur de renouveau ka kuma la a jirala k'a fɔ sifinaka dɔw wulila k'u ka nisɔngoya jira kosɛbɛ kunungo Kulukoro dugu kɔnɔna la ko nka wulikajɔ in a ma laban ɲuman na dɛ sabu ko min bɛ tali kɛ kunungo araba n'a bɛnna septembre kalo tile fɔlɔ ma wulikajɔkɛla ninnu caman bɛ yen ko u ka wulikajɔ taara laban kasoladon la sabu ko caman wulila ka nisɔngoya jira min na o tɛ dɔwɛrɛ ye ko siraba minnu bɛ yen ni olu dilanlen don Kulukoro mara kɔnɔna la ko siraba ninnu caman de bɛ yen min ni a tɛ a cogoya la sira yɛrɛ ka boli a kan ko kɛn bɛ gɛlɛya ye Kulukoro ale dugu kɔnɔna la min ye taamakɛla ninnu ye a na kɛ u taara u ka nisɔngoya jira kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanabaw n'o ye polisiw ka yɔrɔ min bɛ yen Kulukoro dugu kɔnɔna la k'u taara u ka nisɔngoya jira o de da la nka min ye finitigiw ye k'u kɔni ye gazi ci wa u sera ka maa minnu minɛ u bɛ tali kɛ u ka conseil communal o sifinakaw u sera ka olu dɔw fana minɛ ka taa ni olu ye kaso la an bɛ waati min na i ko sisan ni ye jateminɛ kɛ Mali kɔnɔna la siraba ko kɔni kɛn bɛ gɛlɛyaba de ye Mali kɔnɔna la nin waati in na sabu i tɛ sira si de ye Mali kɔnɔna la nin waati in na sira min ni maa bɛ se k'i boloma d'a ma k'a fɔ ko sira ɲuman don an ka jamana kɔnɔna la yan nin ye fasira ye nin bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ yan'an ka segin ale indicateur kelen ma min bɛ tali kɛ fasidi sɛbɛn min n'an k'a ma ko le challenger ale kumana challenger y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Dr Sheikh Modibo Jara ko ale y'a ka laseli dɔ kɛ ka ɲɛsin gouvernement ma nin waati min na maa minnu bɛ yen ni olu bɛ fanga la nin waati in na camancɛ fanga maaw de ko don o la sa maa min ye fasiri sɛbɛn challenger kɔnɔ o ye Musa Jara ye a y'a jira k'a fɔ ko Dr Sheikh Modibo Jara a n'a kɛ ko ani a ye kumakan in fɔ a mɛnna kabi mɛ kalo tɛmɛnen ani an baarakɛ ɲɔgɔn n'o ye Robert Disa ye Africa Blue sanfɛ u ye baro lasigi kɛ yen nɔ de o de senfɛ a ye kuma in fɔ bamanankan an ka tolukan la walasa maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na a ka fɔ la a ko a tɛ se ka faamuya jɛn tɛ se ka kɛ n'a ye cogoya si la k'a fɔ camancɛ fanga kalo 18 min dira u ma baara hukumu kɔnɔna la k'a tɛ se ka faamuya cogo si la o kalo 18 ko kalata ma se ka kɛ o kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ yen n'o bɛ lakanabaliya ko siratigɛ ninnu na baara ma se ka kɛ o siratigɛ la fo ka taa se nin waati in na jamanadenw yɛrɛ bɛ lahala min na bi ko o si ma se ka kɛ fɛn bi min ni wasa sɔrɔla la ni kalo 18 dir'i ma k'i ka baara o baara k'a kɔnɔna la n'i ma se k'o kɛ ko hali ni kalo 10 wɛrɛ farala kan i mana o ko baara k'i tɛna se ka o kɛ ka se a dan na o la sa Dr Sheikh Modibo Jara ale yɛrɛ ministeriya kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ a y'a jira k'a fɔ ko ɲininkali kɛra la ko yalima ko o kumana ni ninnu ma se baara la n'u taara ka bɔ yen maa wɛrɛ na transition wɛrɛ na sigi sen kan wa a ko awɔ k'o ye tiɲɛ ko transition wɛrɛ na sigi sen kan ni baara kalifara jɛkulu la k'u ka baara kɛ n'u ma se ka kɛ u bɛ taa ka bɔ yen maa wɛrɛ bɛ na u nɔ na baara na kalifa olu la olu fana na a baara kɛ a ko nka kɔsa in na ko n'i y'a ye ko Bandaw ni Muktar Wan olu taara ka bɔ yen ko yalima olu ma se baara de la o de y'a to olu taara ka bɔ yen ko munna minnu bɛ yen ni fanga b'olu bolo bi n'olu fana dɛsɛra u fana ka taa ka bɔ yen baara min bɛ yen ni u dɛsɛra k'a kɛ maa wɛrɛw kana ka se ka o baara o boloda kunnafoni fila limanaw an ye nin bɔ le challenger de kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ don min ye fasidi sɛbɛn l'indépendant ale kɔnɔna la indépendant kuma damadɔ b'a kɔnɔna la limanaw a jirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ ka jira k'a fɔ ko
sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛra vérificateur général fɛ n'o ye VBG bureau de vérificateur général ko a ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ limanaw cakɛda dɔ b'an fɛ yan nɔ ni u k'a ma ko agence nationale de l'aviation civile san 2017 ani san 2018 fo ka taa se san 2019 vérificateur ka sɛgɛsɛgɛli in kɔfɛ ko a nana ye k'a fɔ nafolo dɔw bɛ yen olu kun kan ka don da dɔ fɛ olu ma don o da fɛ a nafolo ninnu bɛ t'i jɔ a kasabi bɛ t'i jɔ miliyɔn 343 ɲɔgɔnna de la CFA wari la walasa vérificateur général ana kɛ u ka sɛgɛsɛgɛli min ni u bɛ tali kɛ jamana cakɛda dɔw bɛ yen n'o ye vérification sectorielle ye yɔrɔ min filɛ nin ye n'u k'a ma ko ANAC agence nationale de l'aviation civile ko u ka baara min ni o jate minɛna san 2017 san 2018 ka na bila san 2019 na limanaw ko nafolo dɔw bɛ yen olu ma don o donda fɛ dɛ o la agence nationale ni ye cakɛda in yɛrɛ lajɛ ko jamana ka foroba cakɛyɔrɔ de don a ka baara ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya pankuru ko kɛrɛnkɛrɛnnenya pankuru minnu bɛ wuli an ka jamana kɔnɔna la o sanfɛ pankuru ninnu a caman bɛ yen o ka baara a bɛ ɲɛsin olu de ma ko an bɔra ka waati min fɔ n'o ye ka taa san 2017 ka na bila san 2019 na o waati kofɔlen ninnu cɛ ko ANAC min ye miliyari 17 ani miliyɔn 179 ani CFA wari 20 ani kɔ limanaw o de taara ka di u ma o furancɛ in kɔnɔna la u ka se ka baara kɛ n'a ye o nafolo in a nana ye k'a fɔ baara minnu kalifara o la limanaw baara ninnu caman de bɛ yen nafolo ninnu tilacogo a kan ka don da minnu fɛ ko nafolo ninnu ma se ka don o daw fɛ o la sa vérificateur général ko u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya cikan dɔw di a baarakɛyɔrɔ maaw ma min bɛ tali kɛ u y'a daminɛ hali minisiri yɛrɛ la min bɛ an ka jamana taamako kunna ko a ka sɛgɛsɛgɛli boloda ani maa min bɛ yen ni u bɛ u ka conseil d'administration ɲɛma u ka dɔ fara ale ka baara kundama kan walasa sɛgɛsɛgɛli bɛ se ka se a dan na cogo min na vérificateur général y'a jira k'a fɔ fana hali Sikaso brigade de transport aérien min bɛ yen nɔ o fana ka yamaruya u ka se ka dɔ fara a fana ka sɛgɛsɛgɛli kan walasa baara ninnu a bɛ se ka se a dan na cogo min na vérificateur a y'a yamaruya fana ANAC kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu bɛ cakɛda in yɛrɛ kɔnɔna la n'o ye auditeur ye olu fana ka sira ka di olu ma walasa kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛbɛn minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ye nafolo bɛ bɔ o sɛbɛnw fana ka di auditeur ma minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ANAC kɔnɔna la a jirala k'a fɔ nafolo minnu bɛ yen limanaw ni a ma taa a taayɔrɔ la o dɔ bɛ tali kɛ an y'a fɔ ten kuma daminɛ na miliyɔn 343 ani CFA wari 100 ani 140 ani kɔ o de yurukuyurukura a ma se ka taa a taayɔrɔ la ni jateminɛ kɛ jaabi min bɔra vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛliw la limanaw o de k'a fɔ ko min ye directeur général yɛrɛ ye ko ale juru dɔw bɛ yen min bɛ maa wɛrɛw la min ANAC kun kan ka o kani ko directeur y'i sigi o ko kɔrɔ a ma se ka o juru kani o bɛ t'i jɔ miliyɔn 221 ana a kunkanfɛn la wa ko u ka comptable yɛrɛ n'o ye agent comptable ye a jala k'a fɔ ko ale fana sumayara baara dɔw sɛgɛsɛgɛli la o ye marché dɔ ye sugubulon dɔw bɛ yen ni a jala k'a fɔ o sugubulon fana o ma di a di waati la o fana kɛra sababu ye miliyɔn 112 o fana majɛ yera o yɔrɔ kofɔlen in na yen nɔ a jala k'a fɔ min bɛ tali fana kɛ ko miliyɔn 9 ɲɔgɔnna ani CFA wari 140 ani kɔ ko o fana ma se ka sara ko u ka baarakɛlaw ana kɛ n'u taara mission na dugu wɛrɛw la olu fana bɛ bila so minnu kɔnɔna la ko o nafolo fana ko o fana ma se ka ɲɛfɔ cogo la o bɛ t'i jɔ miliyɔn 9 a n'a ɲɔgɔnna de la bureau de vérificateur général ale kɔni ye nin sɛgɛsɛgɛli kɛ ko k'a bila cour des comptes ani min bɛ tali kɛ cour suprême procureur min bɛ yen nɔ k'a bila olu ka bolo kan
walasa sɛgɛsɛgɛli a bɛ se ka kɛ ka se a dan na cogo min na limanaw indépendant kelen ka kuma la ko min ye Sumelu Bube Mayiga premier ministre kɔrɔ limanaw ale ka kasoladon limanaw a ma bɛn Asma CFP a yɛrɛ ka politiki tɔn o sifinakaw a n'a musolakaw u ye kunnafonidilaw wele kunungo k'u ka fɛla fɔ u ka fɔ la ko kabi olu ka ɲɛma n'o ye Sumelu Bube Mayiga ye ka b'a minɛna ka taa bila kaso la ko olu ma sɔn ka kuma sabu ko in ko a bɛ kiiri de ka bolo kan fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ sariya ka bolo kan a man kan i k'i da don o la ka i fɛla fɔ o la ko nka a sera olu ka dɔ fɔ ko in na sabu olu ye min ye ko in na o ye k'a fɔ de politiki bɛ donna ko in na politiki donna la k'a jira k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga minɛ cogo a minɛna sariya la cogo min na a kan ka taa hali a bɛ kaso la minɛ cogo min na k'o ye olu Asma CFP ma u yamaruya u ka kuma bi walasa min bɛ tali kɛ Sumelu Bube Mayiga a ka dɔn k'a fɔ a minɛna politiki ko kɛlɛ b'a sen kɔrɔ wa a bɛ kaso yɛrɛ la a tɛ minɛ ko ɲuman na sariya min bɛ yen n'o kan ka min bɛ tali kɛ haute cour de justice ale yamaruya minisiri kɔrɔw ni jamanakuntigi kɔrɔw olu ɲangi ko sariya in ko ma labato ko cour suprême de nana i sen don a ko la o dun sifinakaw ni o ye Asma sifinakaw ka ɲɛma ye Abdin Karambe a ko olu b'u yɛrɛ ɲininka o ko la o sera ka kɛ cogo di ko olu b'a bila minɛn min kɔnɔna la dɔwɛrɛ tɛ politiki kɛlɛ ani tajuru sara ko de tagalen don ka ɲɛsin olu ka ɲɛma ma n'o ye Sumelu Bube Mayiga ye u y'a jira k'a fɔ bi ko Sumelu Bube Mayiga a bɛ kaso min na bi a jira k'a fɔ Bamako kasoba yɛrɛ a bɛ maa 30 ni kɔ bɔ olu bɛ Bamako kasoba kɔnɔna la ko ni Sumelu Bube Mayiga taara ka taa bila olu cɛla k'a bɛ se ka kɛ ka a ka hali a ka ɲɛnamaya yɛrɛ lanɔgɔ walima ka fɛn wɛrɛ ta ka ɲɛsin a ma min tɛ hadamadenya yɛrɛ hukumu kɔnɔna la indépendant de y'a fɔ dɛ limanaw aw bonya bi nin kunnafoni na min bɛ tali kɛ indépendant ye kuma min fɔ sisan Nouvelle Horizon ale b'a dafa sabu Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko ale Sumelu Bube Mayiga kelen ka minɛni ko la yɔrɔ cour suprême ale de ye ko in ta ka jalaki bɛ min bɛ tali kɛ Sumelu Bube Mayiga kan nka ko cour suprême yɔrɔ ni jalaki binna i kan a ka kan min ye maa min bɛ yen ni jalaki binna a kan a ka lafasalibaw ni o y'a ka avocat ye olu ka se ka sɛbɛn sɔrɔ sɛbɛn min n'o b'a jira k'a fɔ ɲangini min filɛ nin ye an ka client kan an ka se k'a dɔn ɲangini in bɔra min an kan ka mun kɛ an kan ka mun fɔ an ka client ye o sɛbɛn in limanaw k'a jirala k'a fɔ sɛbɛn in ko a cour suprême ma sɔn fiyewu k'a di min bɛ tali kɛ a ka avocat ma ni o bɛ tali kɛ maître Kasum Tapo ale yɛrɛ ye ɲɛfɔli min kɛ Nouvelle Horizon maaw ye a ko tiɲɛ don kuma in fɔra fɔlɔ de réseaux sociaux kan n'o ye bɔlɔlɔw ye bɛɛ lajɛlen i ta fɔ a la min ye Nouvelle Horizon maaw ye olu ye Sumelu Bube Mayiga sɔrɔ i n'a fɔ maître Kasum Tapo sɔrɔ nɛgɛjuru siraw fɛ a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ tiɲɛ don ko cour suprême ma sɔn fiyewu ka sɛbɛn ka bila olu ka bolo kan o dun o tɛna olu bali u ka client ni o ye u bɛ ka maa min lafasa bi jamanaw ka gɛrɛ a la ladilikan min b'u fɛ ka fɔ a ye nka ko procureur min filɛ nin n'ale bɛ ko in b'ale de ka bolo ka cour suprême la ko sɛbɛn min bɛ yen ni jalaki b'a kɔnɔna la n'u k'a ma ko réquisitoire o kan ka diyagoya de la a kan ka di min bɛ tali kɛ lafasalibaw ma a ka kɛ a ka di sisan o nka kuma minnu b'a kɔnɔna la jalaki minnu b'a kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ kiiri do yɛrɛ de min ye maa min bɛ yen ni jalaki binna kan o kumaw bɛ se ka taa fɔ o kɛnɛ kan nka sɛbɛn ka di olu ma o kɔni o ye diyagoya ye yɔrɔ jalaki min bin bɛ Sumelu Bube Mayiga ani madame Buware Fili Sisoko a n'a ɲɔgɔnna caman o de ye jamanakuntigi ka avion sanko ani finitigiw ka minɛnko ye an bɛ waati min na i ko sisan kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ fasoden sɛbɛn min kɔnɔ o k'a ma ko Nouvelle Horizon n'an bɔra yen nɔ limanaw an bɛ don min bɛ tali kɛ le soir de Bamako ale kɔnɔna la soir de Bamako ale y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ an ka jamana fura feerelaw n'o bɛ tali kɛ pharmaciw kan ko pharmaciw ni AMO maaw cɛ k'u bɛ fɛ ka baara ɲɔngiri fɔlɔ k'a sababu kɛ ko yani o baara yɛrɛ kan ka daminɛ septembre kalo tile 13 natɔ in na min ye syndicat minnu bɛ yen ni o bɛ pharmaciw tɔgɔ la syndicat national de pharmacie du Mali SINAPHARM
ko ukani bagabali wali kanyeshi amuma dorete ko uka communiquer do konnala ko nafolo min be no kan diuma ni olu yɛrɛ bita furasa ni o ye kana n'a ye ko anake olu kon tise ka u sigi k'u bolo da u senga ka o lajɛ sabu n'i y'a mɛn ko i bɛ fura san na feere jamanadenw ma o k'a sɔrɔ jigiya b'i bolo walima wari yɛrɛ b'i bolo ka taa fura san na n'a ye a ko a bi kalo 3 bɔ sisan olu kɛlen don k'a ɲini kanam ani OGD olu ni ɲɔgɔn cɛ u ka sigi u ka kuma u ka juru min bɛ kanam ani amu la o juru ka se ka di u ma ko nka k'a bi kalo 3 bɔ sisan u bɛ taa ni ka segin la u ni ɲɔgɔn cɛ sigi sen dɛ ka kɛ a ko siratigɛ ninnu na a ko bɛ dabolo min na olu dun de kɛnyɛrɛyew ye u bɛ taa fura de san ka na n'a ye n'a ma ɲɛ ko juru bɛ yen nɔ o juru kan ka se ka sara yanni waati dɔ cɛ u fana y'a ɲini baara ka se ka baara sonsoro septembre kalo tile 13 natɔ in na walasa forokoni kana to a dogisara la sabu fura min b'u bolo n'u olu nana kɛ k'u bɛɛ lajɛlen feere wari dun tɛ ka sɔrɔ ka taa fura wɛrɛ san ka na n'a ye fura a tɔ na kɛ a dɛsɛ bɛ sɔn ka kɛ pelengetenw yɛrɛ ye kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko le soir de Bamako ka kunnafoni kuncɛ min bɛ tali kɛ an bɛ segin ka na indicateur de renouveau ale ma limanaw indicateur y'a jira k'a fɔ nin waati in na dabalibanko dɔ min na a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yirimajɔ commune 6 la limanaw ko Yirimajɔ commune 6 la a jirala k'a fɔ ko ni misiriwelela dɔ ye misiriwelela in a na kɛ ko ale ɲangina Bamakɔ cour d'assises fɛ kiri bulon min na ale sigilen don nin waati in na ko a ye misiriwelela in a y'a ɲangi a si kaso limanaw ko ninnu a nana cogo di a jirala k'a fɔ ko seereya dɔw sɔrɔla kɛrɛnkɛrɛnnenya la a na kɛ misiriwelela in ani maa dɔ cɛ n'u k'a ma ko Sheriff SS ani maa dɔ cɛ n'u k'a ma ko H a jala k'a fɔ maa fila in libanaw terima fila de kun don misiriwelela in ani ni cɛ in n'u k'a ma ko H limanaw ko terimaw de kun don u ka gundo caman kun bɛ fɔ ɲɔgɔn ye wa teriya yɛrɛ nana ja fo min bɛ tali kɛ H tɔgɔ in ale ye misiriwelela in bila limanaw k'a ka furusira taama dɔ kɛ sigida la yen nɔ furusira taama in limanaw ko a nana kɛ o de ma se ka sira sɔrɔ sabu min ye H tɔgɔ in ye ko a ye a terikɛ in n'o ye n k'a fɔ misiriwelela in u k'a ma ko Sheriff k'a bila a ka min ye muso npogotiginin dɔ o furusira taama la limanaw k'a nana kɛ ko npogotiginin somɔgɔw de ma sɔn fiyewu ka npogotiginin di kɛrɛnkɛrɛnnenya la H tɔgɔ in ma limanaw yɔrɔ n'i ye maa ci k'a ka taa ci ɲɛnabɔ ni ci ma se ka ɲɛnabɔ furukufuruku bɛ na a na kɛ o furukufuruku in de nana wuli min ye H tɔgɔ in fɛ fo a ye a terikɛ in n'o ye misiriwelela in ka jalaki kosɛbɛ k'a fɔ a ɲɛna ko n'i y'a ye ko ale ka furusira taama ma se ka ɲɛ ko misiriwelela in a m'i kɔnɔ jɛya de a ma kuma in fɔ a fɔcogo la ale ye kuma o kuma don a da a ma se ka o fɔ a fɔcogo la fo de nana kɛ ko min ye den somɔgɔw ye o ma sɔn ka npogotiginin di kɛrɛnkɛrɛnnenya la H tɔgɔ in ma limanaw ko nana kɛ ka H tɔgɔ in a dimina kosɛbɛ fo ka o kɛ dimi damatɛmɛ ye ka ɲɛsin a yɛrɛ terikɛ ma n'o ye misiriwelela in ye limanaw ko nana laban mun na ka a terikɛ k'o bugɔ fo k'o jogin fo ka to o saya yɛrɛ wolo o la walasa a jɔrɔla k'a fɔ min ye misiriwelela in ye a na kɛ ale kɔni ka kiri o de kɛra kunungo yɛrɛ Bamako cour d'assises la ko u y'a bila a si kaso la an bɛ waati min na ko sisan ale de ye nin fasiri kɛ limanaw an ye nin bɔ min bɛ tali kɛ indicateur de renouveau ale de kɔnɔna la a bɛ dansigi kɛ kunnafonidi gafew la bi an sera ka min lakali aw ye ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw barikada an b'aw fo dantɛ foli min na an b'a fɔ aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna.